Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛn wari 4,500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ, walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ, o bɛ bɛn kalo 18 ma. A dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye. Ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari 4,500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara, terrain ale bɛ k'i ta ye. Aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo, terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper de don, i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ. O tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na. Ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa, o tuma la an wele an ka numéro WhatsApp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47. Tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bonsoir à tous, aujourd'hui jeudi 13 avril 2023, bienvenue sur ce flash d'information sur Malik Nafoli Show. La première édition du C-Plan camp des programmes de leadership africain a été déroulée aujourd'hui au Centre national de documentation de la femme et de l'enfant CNDIF. Conférence, débat, formation et sensibilisation était le programme de la tournée de l'intégration africaine. Le thème choisi était l'accélération de la mise en œuvre de la ZECLAF, contribution et appropriation des enjeux par la jeunesse africaine. La cérémonie a été clôturée par la remise des attestations aux participants. Dans le cadre de son opération Ramadan initiée chaque année, l'opérateur de téléphonie mobile Move Africa Malitel a procédé le vendredi 7 avril 2023 à la remise des kits composés des paniers de Ramadan, de Coran et des tapis de prière aux fidèles musulmans à la mosquée Mahamadou Bakayoko de Tourela à Sanangoroba. La croissance économique subsaharienne ralentira à 3,6% en 2023 puis accélérera à 4,2% en 2024, a déclaré le Fonds monétaire international FMI dans son rapport sur les perspectives de l'économie mondiale publié le mardi. La République fédérale allemande a annoncé le mercredi un renforcement de sa coopération militaire avec le Niger dans le cadre de la lutte contre le terrorisme à travers notamment un nouvel appui logistique aux forces armées nigériennes. L'ex-président américain Donald Trump, candidat à l'élection présidentielle de 2024, a prédit le mardi que son successeur démocrate Joe Biden ne se représenterait pas à cause de son état physique et mental, tout en promettant lui-même de ne jamais abandonner malgré les enquêtes judiciaires. Restons toujours dans les mêmes localités où le journaliste américain Semouri Erkest, auteur d'une enquête sur l'implication des USA dans les sabotages du Nord Stream, fait des révélations sur la corruption en Ukraine. Selon lui, Volodymyr Zelensky a détourné au moins 400 millions de dollars versés par Washington rien qu'en 2022. En allant au nord du pays, des hommes armés à moto ont attaqué le mardi 11 avril 2023 dans le cas des déplacés internes de Mondoro
au quartier de Bouloukoudjé, région de Gao. 4 blessés, dont 3 femmes et un enfant, ont été enregistrés suite à cette attaque. La gendarmerie et la police auraient ouvert une enquête pour retrouver les auteurs. En ce jour 13 avril 2023, le bureau secondaire de douane de Eramakono a été attaqué par des terroristes. Le bilan provisoire fait étant des civils tués et des blessés. Le bureau des douanes saccagé avec des dégâts matériels considérables. Les ratissages et des enquêtes concernant les circonstances de l'attaque sont en cours. Ce qui met fin à ces flashs d'informations. À l'intention des annonceurs, la direction commerciale de Malikounda Foli ouvre son espace pour vous. À toutes celles et tous ceux qui désirent faire connaître son produit ou couvrir son activité peuvent nous contacter au numéro suivant 37 65 63 90. Fidèles abonnés de Malikounda Foli Show, c'était l'information du jour et à demain, Inch'Allah.